wulikajɔ bɛna na dabila ka ɲɛsin AES jamanaw ma wa Mali ni Burkina ni Niger olu bilama u ka sɔrɔ yɔrɔbaw u ka baarakɛ yɔrɔbaw u ka minnu ka wulikajɔ kɛbaw yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw ye bingali min bɛ ka kɛ u ka bi maa minnu bɛ k'u kɛ u kɔkɔrɔma donnen don jamana min fɛ u bɛ boli ka don jamana minnu kɔnɔ fila don Mauritanie ani Algérie yalama Algérie bɛna na sɔn ni bɛnkan yɛrɛ sɔrɔla bi ale bɛ sɔn wa o de la fala ye an ko min ye bɛnkan ye a kana sɔrɔ Mali ale ni Algérie dɔrɔn cɛ dɛ a kana sɔrɔ Niger ni Algérie dɔrɔn cɛ wa a kana kɛ Burkina ni Algérie dɔrɔn ye u k'a kɛ u ni AES jamanaw ye n'a ma ɲɛ k'aw ka sɛbɛnw na a y'a jira ko jamanaw cɛ sira fɛ aw ka kuntilennaw ye kelen wolomasiri tabaw ka sira fɛ a ye jamana saba bɛɛ lajɛlen kɛ kɛlɛdaga kelen min ye sɔrɔ ko ta na sira fɛ aw bɛnn'o bɛɛ la a y'o papier bila charte libre ko groupement na a ye kalikan signé n'a ma ɲɛ ko nin n'a ɲɔgɔnna bɛ kɛ jamana kelen kana ta a kɔnɔna na wa nin ye sababu fana ye fala ye an b'a fɔ AES jamanaw ye u ka jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ baara min n'u b'a kɛ u k'a don bɛrɛ la u k'a jate minɛ u k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o tɛ waati caman majɛ b'a la an b'a dɔn président bɛ ɲɔgɔn kalama président bɛ ɲɔgɔn ye président bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ nka bi bi in na min ye majɛ min bɛ yen o ye u ka jamanaw ni jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ taama baara ye n'i dun y'a ta k'a jate minɛ AES bɛnkan sɛbɛn fɛn fɛn bɛ yen siginiden fɛn fɛn b'a kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ o la Niger bɛ se ka mun kɛ bi o ye ka sɔnɔgɔya kɛ n'o tɛ Niger tɛ se ka kɛ kɛlɛbanna ye sabula Niger yɛrɛ AES maa ye n'i y'o ta k'o jate minɛ o waati kelen kɔnɔna fala ye i b'a ye k'a fɔ Abdramani Chani waati min na ale bɛ ka bisimila ale yɛrɛ tun ye tɛnɛgelimali caman kɛ a y'a jira k'a fɔ ko min ye maa min bɛ degun ta ka da ale kan o ye Benin ye o ye Côte d'Ivoire ye o ye France ye capitaine Ibe ale fana tuma bɛɛ a ko ko Côte d'Ivoire Mali yɛrɛ bɛ France jalaki waati bɛɛ lajɛlen na ninnu bɛɛ lajɛlen dun u ni Algérie bolo bɛ ɲɔgɔn bolo fala ye sabula France b'u bɛɛ lajɛlen kɔfɛ yalama Algérie bɛna na sɔn bi jɛkulu marifatigi minnu filɛ nin n'a bɛ k'olu kɔkɔrɔma don k'olu labila wa yalama Algérie bɛna na sɔn bi ani Mali ka sigi ɲɛŋɛ o la Bamanci jɛkulu minnu b'a fɛ a bɛna na olu labila wa politiki mɔgɔw opérateurs sɔrɔkɛlaw maa minnu bɛ bi ni a bɛ k'olu kɔkɔrɔma don fan caman fɛ a bɛna na mun fɔ olu ye ka kɛ ni n'a ni Mali ye bɛnkan sɔrɔ walima n'a ni AES ye bɛnkan sɔrɔ a bɛ n'u gɛn wa fala hali ni Algérie t'o bɛɛ kɛ a ka ŋaniya ɲuman dira sisan kɛ nin waati in na komi an bɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ a ka fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan k'a jira k'a fɔ trêve bɛ yen n'i b'a fɛ i ni maaw ka kuma i bɛ ŋaniya ɲuman jira u la minnu taara bi Niger minnu nana bi Mali la yan minnu bɛ ka bingali kɛ bi u bɛ taa yɔrɔ jumɛn u bɛ furakɛ min jɔnni b'u kɔkɔrɔma don kɔsa in na n y'a ye k'a fɔ Algérikaw ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa taara Mauritanienkaw fɛ yen fala ye a taara dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔnaw lajɛ maa joginnen jumɛn bɛ olu bolo yen ni bingalikɛlaw tɛ o kɔfɛ kɔsa in na waati min na Chani ka tagaliko kuma fɔra bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko ɲɔgɔnye de kɛra ko silamɛ diinɛ maaw tɔgɔla fala ye o kɛra Mauritanie kuma kɛnɛmana ye mun ye o ye ko ka silamɛ diinɛ sinsin k'a don ta k'a bɔ tan nka min ye France yɛrɛ ka kibaruya dilaw u ye mun fɔ mɔgɔw ye u ko de ko maa minnu bɛ yen bi n'olu bɛ Mali fanga la k'u kati ka gɛlɛ k'u tɛ ka sɔn ka kuma ni sini mɔgɔw ye u tɛ ka sɔn ka kuma ni rebelles ye u tɛ ka sɔn ka kuma ni bingalikɛlaw ye Bamanci jɛkulu minnu bɛ Kidali marabolo la k'u tɛ ka sɔn ka kuma n'olu ye ko ka fɛɛrɛ ɲini maa minnu bɛ yen n'olu ye diinɛtigiw ye n'olu dagalen don nin kɛnɛ in kan ye parti politique tɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ nin ko ninnu kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'olu ye nafolobatigiw ye maa kalannen minnu bɛ yen n'olu bɛɛ lajɛlen bɛ nin kunkun kɔnɔna ni Algérie kɛlen don k'olu kɔkɔrɔma don k'olu ka fɛɛrɛ ɲini maa minnu bɛ fanga la Mali la k'olu gɛn ka bɔ yen yaasa u ni maa bɛ se ka sigi ka kuma Maliko kan k'a kɛ u sago ye aw taara ko silamɛ diinɛ ɲɔgɔn ye a ko kɛrɛfɛ aw ye nin fɔ France kibaruya dila tɛ yen gafe tɛ yen min ma nin kuma fɔ bɛɛ lajɛlen y'a mɛn ko min ye fanga mun bɛ yan bi ko n'o fanga ma bɔ yen ko Bamanci jɛkulu minnu ye citernes attaqué minnu y'an ka yɔrɔw jeni minnu y'an ka chauffeurs faga minnu bɛ ka dan sigi an ka kow la minnu bɛ ka mɔgɔw faga su ni tile ka siraw tigɛ ka kariw jɔ ko n'an ma kuma olu de fɛ ko olu t'u sago sɔrɔ anw fɛ yan Algérie bɛ nin bɛɛ kɔfɛ o lajɛ bɛ ka kɛ a bɛna mun kɛ Mauritanie ye n'a ni AES ye bɛnkan sɔrɔ ninnu de ye ɲininkaliw ye minnu kan ka kɛ n b'a dɔn k'a fɔ olu yɛrɛ bɛ ko caman kalama anw tɛ min kalama ɲɛmaaw bɛ fɛn caman dɔn anw tɛ min dɔn Chani fana a bɛ to ka bɔ ka kuma minnu kɛ fala ye ɲɛmaa tɔw fana kan k'o ɲɔgɔnna de kɛ ni mɔgɔ bɛ ko k'i la n'i bɔra k'a fɔ a ye karisa n b'i kalama i bɛ ka nin min kɛ nin ye an ka hakili to ɲɔgɔn na bi
bɛnkan ka sɔrɔ ni jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o de ɲɔgɔn tɛ bɛɛ lajɛlen sago ye lafiya ye nka a ka kɛ tiɲɛ kan n'a ma ɲɛ k'aw bɛ jɛ a ye maa minnu bila ka na kɛlɛw ni binkaliw kɛ a tɛ se ka marifatigiw ta ko jamanaw k'u sigi n'olu ka kuma diɲɛ fan si bonya foyi to o la aw minnu bolo b'u kɔfɛ aw yɛrɛ ka na ɲɛŋɔɛ aw ka kuma Niger welela nka min ye Algérie mago tɛ Niger la ni laɲini don maaw ka jateminɛ kɛ bɛnkan joli bɛ Mali kɔnɔ bi ko Algérie tɔgɔ t'a la anw fɛ yan nka a kɔfɛ mun fɔra an bɛna sira jɔ an bɛna pont jɔ an bɛna tramway jɔ an bɛna nin siraba in kɛ a jumɛn kɛra Niger taatɔ filɛ o ɲɔgɔnna kelen de la nin ye tuguni ko ni sunkalo banna an k'an sigi n'Ala sɔnna ma sunkalo bɛ ban n'a baaraw bɛna kɛ n'a tɛna kɛ ekɔliso minnu fɔra k'u b'u jɔ maison de la presse ni fɛn minnu fɔra ani dɔgɔtɔrɔso ka taa kalan kɛ mɔgɔw kunna a jumɛn bɛ min ma fɔ yan nka anw ta wolola mun na accord d'Alger san 7 u bɛ taa yaala an ka drapeau sanfɛ Nations Unies diɲɛ seleke naani mɔgɔ bɛɛ bɛ yen Mali tɛ se ka don Kidali yɛrɛ kɔnɔ ko bɛnkan bɛ yen Asimi ninnu nalen de kɔsa in na Falaye min ye Mali ye a kɛlen ka Kidali minɛ novembre kalo tile 14 san 2023 o de kɛra sababu ye Algérie k'i ɲɛ yɛlɛ k'a yɛrɛ ka sanu dingɛw dayɛlɛli daminɛ n'o tɛ u tun bɛ ka sanu ta anw fɛ yen o waati kelen sanu bɛ Algérie bolo tɔni 173 buruburu 6 a ka ca ni farafinna jamana tilancɛ bɛɛ lajɛlen ka sanu ye nka o bɛɛ n'a ta a yɛrɛ ka sanu 6 a kun y'olu datugu fo waati min Asimi ninnu nana Kidali minɛ waati min na e ko k'anw ka to e ko accord la maa minnu bɛ bin anw kan maa minnu bɛ anw tɔɔrɔ olu bɛ e fɛ yen e b'olu kɔkɔrɔma don o de la an ka ɲɛmaaw u ka jɛ u ka AES kɛ jɛkuluba ɲɛnama ye taabolo minnu fɔra sɛbɛn minnu fɔra u k'a bɔ a sira fɛ bɛn ka ɲi lafiya ka ɲi nka a ka kɛ tiɲɛ kan n'a ma ɲɛ k'a bɛ kɛ fɛn ye Algérie yɛrɛ ka sɔn ka na an ka drone mun karila Falaye o ko bɛ cogo di an cɛ bi a bɛ cogo di yanni ka munumunu mɔgɔw kɛrɛ i ni min bɛ kɛlɛ la i n'o de bɛ kuma o i bɛ maa de ɲini n'o ka kuma nka waati kelen min Abdourahmane Tiani bɛ ninnu fɛ Falaye Faransi ka jamana kɔnɔna minisiri min bɛ jamana kɔnɔna ko ɲɛnabɔ o tun fana bɛ yen ani Tebboune tilara kuma na yɔrɔ min na Tiani ni Tebboune tilara kuma na yɔrɔ min na ani Faransi minisiri ye ɲɔgɔn ye nansaralakaw bɛ ko in kɔfɛ f'an ka hakili to o de la nin ye anw ka salaliw ye surumaniw ye nka an b'a dɔn k'a fɔ ni bɛn kɔni bɛna kɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o ye service de renseignement ka baara ye sabula affaires étrangères kɔni bɛna na dɔrɔn ka fuguri bɔ dabada la bɛn ka ɲi lafiya ka ɲi nka a ka kɛ tiɲɛ kan jamanaw ka nafa bɛ min na bi diɲɛ kɔnɔ Falaye hinɛ tɛ yen makari tɛ yen jamana bɛɛ b'i ka nafa de nɔfɛ o de la ne ko ne tɛ jigin Niger la Niger b'a ka nafa kɔ Burkina b'a ka nafa kɔ anw fana tɛ se ka kɛ jamana ye kuma bɛɛ k'anw sigilen don ko n'an dulonna maa naani maa ni min bolo dira ɲɔgɔn ma k'an b'a kɛ komi n'a sɔrɔ n'o bɔra an bolo an bɛ sa o tuma an kun tɛ yan olu ka na wa an k'an cɛsiri an ka baara kɛ an ka tiɲɛ fɔ an ka sɔn tilennenya ni laadiriya ma o de b'an ka jamana bɔ nɔgɔ la jenika ɲimi bilikan boli a kuntala man jan dɛ sɛbɛ ka yira maaw la an bɛ waati min na bi a ma nɔgɔn dɛ nka a nɔgɔyali o ye cɛsiri ni timinandiya ni baara ni tiɲɛ de ye Falaye wallahi n'i bɛ tiɲɛ kan kana maa si wele k'a k'i dɛmɛ n'i bɛ tiɲɛ kan i mago tɛ maa si ka dɛmɛ na i bɛ se ka sɛgɛn dɛ mais i bɛ ɲɛ sɔrɔ a ko la nin ye cadeau ye sɔgɔmada in na ka di général d'armée Asimi ma Falaye ko nin ye anw ka bolomafara ye ka d'u ma u k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye an b'a dɔn u bɛ min kalama anw t'a jaga kalama nka anw fana ye min lakɔlɔsi o de ye nin ye. Ka kɛɲɛ ni son excellence général d'armée Assimi Goïta ka hakilina n'a ka kuntilennaw ye furancɛla fanga ɲɛma jamana kuntigi ministri ɲɛma général de division Abdoulaye Maïga ka ɲɛmaaya kɔrɔ sunkalo solidarité seginna ka na n'a tako kura ye faraɲɔgɔnkan ni ɲɔgɔn dɛmɛ hakilina kɔnɔ sunkalo kalo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ wa ni kalo barikamanba in kɔnɔ ɲɔgɔn dɛmɛ de fanga bɛna bonya adamadenya siraw tɔpɔtɔli lawaleyali la san 2026 opération sunkalo solidarité kurubon karili bɛna kɛ jumadon février kalo tile 20 nɛgɛ ɲɛ 16 mana tɛmɛ ni miniti 30 ye korofina nord asko terrain kan sunkaloba in don kelen kelen bɛɛ la k'a daminɛ nɛgɛ ɲɛ 18 waati suntigɛ dumuniw bɛ di fufalaki bamako komini wɔrɔw kɔnɔ kati ani mali région bɛɛ kɔnɔ ɲɔgɔn dɛmɛ seli ani keleya kɛnɛba ka ɲɛsi an ka sigidalamaw bɛɛ lajɛlen ma ni san 2026 opération sunkalo solidarité ye an ka fara ɲɔgɔn kan ka sunkalo kalo kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kelenya ani duwawu kalo ye ramadan mubarak
sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni yɛrɛ ta ye lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu kana ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa Palai ministre min bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira yɔrɔ ko kunna n'o ye Ablaye Diop ye ko a b'a da mɔgɔw tulo kan ko k'a jira k'a fɔ nin waati in na bɔlɔlɔ sira fɛ maa caman bɛ k'a fɔ k'a jira k'a fɔ ko min ye an ka lasigiden ye ko o segira ka taa Aligérie ko kuma k'o tɛ tiɲɛ ye kibaruya minnu don k'a tɛ sen kan o la sa ministre ko sa ko bɛɛ lajɛlen ka hakili latigɛ nin waati in na n'Ala sɔnna a ma kibaruya jɔnjɔnw olu bɛna di maaw ma ale ka kunnafoni di siraw fɛ ale ni faso taw fɛ yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a faamuya cogo min na n y'a f'i ye cogo min na Tɔngakaw Yuwarukaw Moti ale ni Tɔnbukutu ni ɲɔgɔn cɛ fala ye jagokɛlaw u maaw talen don nin yɔrɔ in na nin waati in na maa 16 olu de kɔni ye mɔbili ta sa ka bɔ Mopti i b'a dɔn n'i bɔra Moti i bɛna na ka na don kurun de kɔnɔ fala ye n'o ye Pinasi ye yaasa i ka se ka taa min ye jamana kɔrɔbaya fan na o kunu min filɛ nin sa Tɔngakaw fɛ yen Tɔnbukutu marabolo kɔnɔna na jagokɛlaw y'a jira sa k'a fɔ ko kurun kɔni ale fiɲɛ de donna a la fiɲɛ donna a la sa maa 46 o de tun bɛ kurun in kɔnɔ maa 16 kɔni o su o yera min ye maa 30 ye maaw sera ka wuli ka jɔ kɛ fiɲɛ kɛlen ka kurun in ta a yɛrɛ tun t'a dɔn a bɛ taa yɔrɔ min a tɛ se ka taa kini fɛ a tɛ se ka taa numan fɛ min ye jɔ fɛn min bɛ kɛ ka a yɛrɛ lakana ka fɛnw kɛ olu bɛɛ lajɛlen ma se ka taa tuguni fala ye fiɲɛ bɛ kɔ ni ɲɛ bɛɛ lajɛlen la o la kurun in yɛrɛ nana jigin sa ji bɛ k'a ta dɔɔni dɔɔni anw minnu bɛ se nɔɔni na anw y'an fari fila la fala ye a kun ka jan kosɛbɛ nka dɔw sera ka na olu fana taara maaw wele ka na yaasa ka se ka mɔgɔ caman labɔ ko musow ni denw kɔni caman sera ka bɔ ko in ale sen fɛ maa 46 la 30 ɲɔgɔn ko olu sera ka bɔ 16 kɔni olu su o yera ɲɔgɔn dɛmɛ kɔnɔna na hali bi gouvernement ale ye wuli ka jɔ kɛ kunnasini ko ka taa min ye Salenkura Kuluji la min ye balo o tɔni bɔrɔ 200 ka taa olu di o hukumu kelen kɔnɔna na sa CNJ maaw n'o ye sifinnakaw ka tɔn ye fala ye olu fana ye wuli ka jɔ kɛ ka se Salenkura Kuluju la u n'u ka ɲɛmaa n'o ye Sori Ibrahima Sise ye a n'a ka bureau national maa minnu bɛ Bamakɔ yan Sugunikura la u y'a jira sa k'a fɔ ko sisi min bɛ yen bi yaasa u ka se k'u yɛrɛ tanga sa olu kɔnɔna ka na masque d'u ma ka ɲɛfɔli k'u ye jamana ɲɛmaaw fana ani maa wɛrɛ minnu bɛ yen ka welelema dɔ bila u ma sa bɛɛ ka se ka wuli ka jɔ kɛ Sori ko ko nin ye olu sifu de ka baara ye sabula bi denmisɛnninlaka min bɛ baara kɛ sugu kɔnɔ n'o b'a dayirimɛ sɔrɔ jagokɛla ninnu yɛrɛ dɔrɔn tɛ u denw a bɛɛ lajɛlen ye funankɛninw de ye bi fala ye maa kɔrɔ o ka dɔgɔ a la kosɛbɛ a ka kan nin waati na fasoden bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ yaasa ka se ka ninnu dɛmɛ CNJ ale kɔni se kɛra masque ye ka taa o d'u ma yaasa u ka se ka o don u nun na sisi ni gɔngɔn ni fɛnkolo minnu bɛ yen u bɛ se ka kisi olu ma cogo min na n y'a f'i ɲɛna cogo min ani CNJ ka bolo di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna fala ye
ka tɛmɛ u ka minisiriso fɛ an ye Kayi lamɛn ka Kulukoro sifinw ka ɲɛmaa lamɛn an ye Sikaso ni Segu k'olu bɛɛ lajɛlen lamɛn kunun na sini ko ka Moti lamɛn bi an b'i ka dugu la han Tumutu Tumutu sifinw ka ɲɛmaa a ko ale kɔni bɛ bamanankan mɛn sa ko nka ko n'an y'a kɛ tubabukan ye k'o de ka d'ale ye min ye Amadu Narba ye an ka jɛ k'ale ka laseliw lamɛn a bɛ nanzarakan na. Les difficultés aujourd'hui de la jeunesse, bien notamment pour toute la jeunesse malienne, on peut dire que c'est le chômage et surtout la formation qui ne cale pas trop avec les filières porteuses. Le défi que la jeunesse est aujourd'hui, c'est un défi de responsabilité dans son sens réel. Parce que quand je dis le défi de la responsabilité, ce n'est pas seulement le défi seulement comme les gens le définissent comme le défi. Aujourd'hui, la jeunesse a compris que c'est la jeunesse qui est devant, c'est la jeunesse qui est au milieu et c'est la jeunesse qui est là après. Donc c'est pourquoi le défi de la jeunesse est à 3 pas. Hier, aujourd'hui et demain. Donc le défi de la jeunesse est à tous les temps. La jeunesse est transversale. L'insécurité n'handicape pas les jeunes dans la région de Tombouctou? On ne peut pas dire que ça n'handicape pas les jeunes dans la région de Tombouctou. Mais moi, je crois que la jeunesse a commencé à se déplacer de cela parce que la jeunesse a commencé à se convertir. Parce qu'on a compris il ne faut pas tout simplement arrêter vers ton diplôme, ils sont tous se convertir. C'est pourquoi aujourd'hui les défis, ça fait partie des défis de la jeunesse aujourd'hui d'avoir des financements dans des autres activités génératrices. Ici, dans la région de Tombouctou, les jeunes ne cessent de présenter des initiatives communautaires. Entre autres, j'ai pu noter l'embellissement de la ville de Tombouctou. Lors de la biennale, on a fait un projet qu'on appelle le projet d'assainissement et d'embellissement de la ville de Tombouctou. Ce projet est entièrement financé par la communauté, ici porté par les jeunes, et qu'ils ont rendu quand même la ville, ils ont rendu cette partie de la ville de parties très saines et des trucs, entre autres. Et maintenant, où je vous parle encore, il y a les mêmes projets qui continuent encore, c'est l'embellissement de la ville. Ça, c'est entre autres, c'est un projet phare qu'on peut dire. Il y a aussi ce qu'on appelle tous les grands rendez-vous de Tombouctou et la jeunesse est là. Donc ce sont des activités, ce sont des initiatives de la jeunesse. Si vous aviez un message direct à adresser aux autorités nationales et à la jeunesse malienne pour renforcer l'unité, ce sera lesquels? Les messages que j'ai aux autorités, c'est pour dire aux autorités que la jeunesse est debout et la jeunesse les suit. La jeunesse est debout et la jeunesse les suit. Ça, c'est les messages les plus importants. Quand je dis ça, parce que c'est la jeunesse, on a compris que l'unité, la paix, la cohésion sociale passe par la couche jeune. Donc, du fait que ça passe par la couche jeunesse, il n'y a pas autre plus grand que le message que je peux lancer aujourd'hui que de dire à la jeunesse malienne d'être soudée et accompagner les autorités de l'étranger pour en faire d'obtenir les objectifs fixés. Aïwa, tumutuka o anyuka la selime falai. Yasa kase ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye sida bana kan drogu ale ni kiribikiribifɛnw baro sigi kɛra kunungo Tomukɔrɔbugukaw fɛ école de police la n'o ye polisiw ka kalanso ye n'a tɔgɔ dalen do Gandit la o y'a yira sa k'a fɔ waleya in senfɛ fala ye kɔlɔlɔ min bɛ drogu la kɔlɔlɔ min bɛ ka kiribikiribifɛnw ta sida o kɔlɔlɔw kɛnɛ in kan sa yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ min ye hakilina belebele in ye basigi ni lafiya kɔnɔna na maa minnu tun bɛ kɛnɛ ka farikolo ɲɛnajɛ minisiri n'o ye Abdul Kasim Ibrahim Fuamba ye ale tun bɛ yen minisiri min ɲɛsinnen don jamana kɔnɔna lakana ma n'o o ye général de division Dawudu Ali Mohamedini ye ale fana tun bɛ yen baara ninnu sa olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye tali kɛ mun na min ye finitigiw ye fala ye k'a ɲɛf'u ɲɛna k'a dɔngalakari min ye baara ye a bɛna kɛ cogo di o la sa centre de médecine n'o ye Lala Minti ka yɔrɔ ye olu fana welela fala ye olu minnu ka baara yɛrɛ bɛnnen don nin ko in ma min ye surakamuso ye a ko fala ye ko denmisɛnninya yɛrɛ ka di min na i farikolo ka kɛnɛ i galabu b'i la o fɛɛrɛ ɲuman ye min ye i ka to i kɛnɛma sabula polisi ta fɛn bɛ kɛ fala ani cɛ ta fɛn bɛ kɛ ale ka centre de médecine la santé in sport in olu de b'o o baara kɛ k'a lakɔlɔsi k'a dɔn banakisɛ min b'i fari la n'i bɛ se ka kɛ cɛfini taba ye walima n'i tɛ se ka k'a ye o kama a ko ni nin ɲɛfɔriw ye u k'a fɔ tɔw ye u k'u kɔlɔsi o de ɲɔgɔn tɛ sabula bi na mun ɲɛna ye k'a fɔ fala n'an k'an bɛ cɛta kɛ kuma o kuma an ka petipetini ninnu camanba bɛ taa sɔrɔ o fari tiɲɛnen don han.
o dusukun tɛ sɔn ne dun dusukun tɛ sɔn n'an y'e ta i bɛ taa kɛ doni an bolo sabula i bɛna kɛ furakɛli o furakɛli i tɛna se ka kɛlɛ yɛrɛ fana kɛ o la sa an bɛ taa kɛnɛ kan min ye colonel médecin colonel Ismaila Makalu ye ale ye ɲɛfɔli kɛ Keba Jalo ye maa minnu tun bɛ kɛnɛ in kan ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔlɔlɔ kan. Ne ni ɲarimima kuma in bɛ kɛ k'a fɔ ko an bɛ se ka na ka finitagaw sensibiliser an ka ye yan o ye wajibi ye parce que ministre bɛɛ y'a fɔ u bɛɛ ka kuma la u y'a fɔ ko ɲarimimafɛnw man ɲi denmisɛnnin kunda fini kunda a man ɲi jamana ma a bɛna ni kɔlɔlɔ min ye bɛɛ b'o dɔn ni nin waleyaw cayara je pense que an bɛ se ka fɛn caman fɔ bɛɛ ka se k'a faamu n'i y'a ta fana dopage fana kan dopage o ye sport ye a kɛra finitigilakaw ye o a kɛra jeunesse ye de façon générale olu fana bɛ sport de kɛ ka drogue ta ou bien ka fɛn ta min bɛ i bɔ cogo la je pense que ne ni journée sugu kɛra an ka na dɔ fɔ an ka ɲɔgɔn baronya o de ka fisa baara taabolo bɛna kɛ min ye déjà ministre nana u fɛla fɔ u ye baaraw datigɛ présentation bɛna kɛ drogue kan a kɔlɔlɔw ye min ye finitigilakaw kan bi an ni an balima polisiw bɛ ɲɔgɔn a bɛ kɛ dopage fana kan o ye sport ye ni le sport a kɛra cogo cogo sport de façon générale denmisɛnninw finitigiw ani Mali population bɛɛ sabanan o ye kɛ VIH kan voilà o ye bana ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko depuis san caman fɛn caman de bolodalen don voilà a fɔra ko 2030 janni o ka se ou bien 2030 de kɛra san ye pour ka se ka VIH kɛlɛ ka bɔ diɲɛ fan bɛɛ danfara min bɛ drogue dopage cɛ parce que drogue o ye ɲanaminifɛn fɛn ye min bɛ se ka mɔgɔ bɔ i cogo la dopage fana fɛn fɛn fana bɛ se ka ta pour que ka sportifu mɔgɔ min bɛ ka sport kɛ k'o b'a cogo la n'i y'a jateminɛ cogo dɔ la a bɛɛ fɛn kelen mais spécificité b'u ni ɲɔgɔn cɛ o de la bi baro bɛna diya an bɛna danfara caman yira mɔgɔw la drogue min bɛ dopage kɛ olu bɛ kuma mun bɛ drogue kɛ olu bɛ kuma mun bɛ VIH kɛ olu bɛ kuma. Falaye an k'an janto nin fɛn ninnu na dɛ parce que i b'a dɔn k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ fana na aw yɛrɛ b'o kalama ko dɔ minɛna k'a ye dopage kɛ o kɔlɔlɔw n'o fɛnw bɛɛ lajɛlen finitigilaka ninnu ni a tɔw u bɛɛ lajɛlen u y'olu de wele k'olu la faamuya nin ko in na n'an bɔra yen an bɛ taa Buguni gouverneur n'o ye Usumani wele ale ye silamɛ diinɛ maaw olu bisimila a ka gouverneur kɔnɔna na kunungo Falaye kunasiniko min ye jamana ɲɛmaaw ye balo min di ka taa d'a ma yaasa sunkalo ale ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na n'o ye malo tɔni 20 ye ko k'o di silamɛ diinɛ maaw ma o la sa Bugunikaw ka silamɛ diinɛ n'o ye Haut Conseil Islamique ɲɛmaa o yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Mamadu Traoré ye a n'a ka maaw bɛɛ lajɛlen o la sa maa minnu bɛ Buguni yɛrɛ kɔnɔna na n'o ye ga 400 ye olu de kan ka balo in sɔrɔ nin waleya in ale kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Imam Traoré ye Haut Conseil Islamique ɲɛmaa fana don a y'a yira sa ko ka foli ni tanu ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma baara minnu bɛ senna u bolo diinɛ dɛmɛli la ani ka se ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛɛ a y'o fana kɛ ka tila ka dugawu don kɛ jamana bɛɛ lajɛlen cɛ fɔ ni kan bɛ basigi o bɛ se ka na cogo min na Minakakaw fɛ yen gouverneur ye nka mun gosi tuguni kalo in tile 18 ko maa bɛ yen sa ni faso kɔni ka cakɛda ɲɛmaaya b'i bolo n'o ye service ɲɛmaaw ye ko n'u tɛ ka taa bibi na Minaka kɔnɔna na Falaye k'u ka segin ka taa Minaka o la sa gouverneur y'a yira sa k'a fɔ ko waati laban in na école karamɔgɔ minnu kun colo olu welela min ye mara yɛrɛ caman bɔli hukumu kɔnɔna na marabolo ɲɛmaaya minnu bɛ yen bi u ka segin ka na u ka na baara kɛ n'o ma kɛ min ye don nataw la sa fɛn fɛn bɛ yen kɔni ko i bilalen don ka taa bi Minaka kɔnɔna na n'i tɛ ka ye k'i ni ɲangini min ka kan o na ta ka da i kan ka kɛ ni sariyaw ye Bafulabekaw fɛ yen maa minnu bɛ baara kɛ siman bɔrɛ la n'o ye Jamon Siman ye u ko k'olu kɔni ka sara tigɛra pewu siman bɔrɛ in yɛrɛ ye degun caman sɔrɔ nin waati laban ninnu kɔnɔna na o la sa u y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni u ye lajɛ kɛ min ye siman bɔrɛ kɔnɔna na k'a yira sa k'u ka wari bɛ se ka sara cogo min ye u ka tɔn lafasajɛkulu ɲɛmaaba ye Ablaye Ɲama Danbele ale ye min sɔrɔ k'a fɔ an ka jɛ ka o lamɛn. Salaamaaleykum warahmatullahi depuis 2025 bantɔni an ni société bɛ gɛlɛya furugufurugu la waati kosɛbɛ bon furugufurugu tɔ laban nana kɛ fo attaque nana dɔw kɔnɔ terroristes nana yɔrɔ attaquer donc an y'o image n'o information bila bɔlɔlɔsiraw fɛ donc an tor'o la fo ka na san ban décembre bantɔ an y'a essayer ko ka an ka 13e d'an ma donc olu ma sɔrɔ an boliboli don kan kosɛbɛ ka dɔn ka o ma sɔn
an ye lettre kɛ ka di inspecteur de travail ma k'a fɔ an ka 13e mois gratification a ka kuma an ka baaratigiw fɛ u k'an ka a d'a ma sabula a b'an ka kɔrɔ kɔnɔ a tigi sɔn disi y'a fɔ cogo min na a ka a lawaleya ten donc o ma kɔni o ma o di inspecteur kɔni ye lettre sɔrɔ ka lettre jaabi k'a fɔ a ye baarakɛlaw ka hakɛ d'u ma o ma lettre in jaabi o ma foyi fɔ anw ye o ma foyi kɛ an kɔni tor'o la donc an bɛ janvier donna janvier kɔnɔ an bɛ ka taa fo ka na se le 11 janvier ma terroriste nana attaquer filanan kɛ tuguni u nana terrain kan ka na don machine 3 ɲɔgɔnna minnu tun bɛ da la ani hydrani o y'o jeni baarakɛlaw bɛ taa kari min fana la ka taga baaraw la ka taa u ka dugu ninnu fɛnw na o y'o jeni donc o kɔni ma tiɲɛni kɛ an fɛ yen o cogo la u tagara o ma se minɛn wɛrɛ ma donc o y'a essayé ka civil mɔgɔ 2 de minɛ n'o ye togole kelen ani ganayen kelen u y'olu minɛ u taara n'olu ye bon an b'o o hukumu kɔnɔna na baarakɛlaw kɔni o dugujɛ baarakɛlaw nana baaraw la tuguni an bɛ ka na don o don baaraw la ka taa mais depuis le 9 vendredi le 9 février janvier pardon janvier le 9 janvier ni Hindu bɔra terrain kan donc u bɔra Gangotiri ka yɛlɛma Kayi yan hôtel la donc o kɔni bɛ yan fo ka na se février kɔnɔna na o bɔra yan ka tora ka taa Bamakɔ Dion donc an kɔni bɛ terrain kan attaque kelen kɔ depuis le 11 ka na le 12 fo ka na se bi ma an bɛ terrain kan an bɛ boliboliw nɔfɛ tuguni an ka janvier sarako la parce que janvier sara an ka sara ma sɔrɔ donc an y'o boliboliw minnu kɛ an wulila ka centrale la mobiliser ko centrale ka wuli parce que an ye minnu caman kɛ yan an y'u wele u ka fɛngɛ u ma fɛngɛ an ye inspecteur bɛɛ saisi ka yɛrɛ ka fɔ u ka 13e mois di an'u ka an ka saraw d'an ma mais ko hali bi u m'o lawaleya n ko centrale fana ka wuli u ka se u ma comme an ka directeurw bɛɛ bɛ Bamako de Dion ye donc mɔgɔ si tɛ an bolo interlocuteur foyi t'an bolo yan n'o ye administration malien min bɛ yen malien dɔrɔn a banna olu tɛ se ka ko jalatigɛ ni Hindu yɛrɛ ma a latigɛ mana se o ma o fana bɛ information de d'u ma donc ni kotigiw yɛrɛ ma sigi ka kuma a ka gɛlɛn i sago sɔrɔ. An bɛ to o Kayi mara kelen kɔnɔna na ye gouverneur n'o o ye général de brigade Musa Sumare ale bɔra sa ka taa o ka Kayi suguba kɔnɔna na da dumunifɛnw ni balofɛnw olu bɛ cogo di u y'a jira sa k'a fɔ ko sɔngɔ kɔni olu bonyalen don kɛrɛnkɛrɛnnenya Kayi n'a marabolo kɔnɔna na sugu ale la min ye Musa Sumare a y'a jira sa ko dugu kɔni bɛ se ka hakili sigi nin waati in na balo kɔni ko bɛ ka bɛn ni sunkalo in yɛrɛ ye wa fana a y'a jira sa k'a fɔ ko min ye sɔngɔw ye sɔngɔ minnu fɔla ko olu bɛɛ lajɛlen fana bato nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la studio tamani maaw olu ye fasiri kɛ sɛbɛn ale kan ale studio tamani kelen y'a jira fana k'a fɔ ko min ye Yorosokaw fɛ yen bi nin waati in na ɲamaku ani glasi kɔni k'olu sɔngɔ yɛlɛla kosɛbɛ min ye glasi n'o y'a sɔrɔ o tun bɛ ka feere Yorosokaw fɛ yen dɔrɔmɛ 20 o taara yɛrɛ sɔrɔ 40 na bi sunkalo in ale kɔnɔna na min ye ɲamaku ye sa ale kɔni tun bɛ 150 la bi o taara kɛ 500 ye nin gɛlɛya ninnu bɛ ka kɛ kun min na sa o y'a jira sa k'a fɔ ko min ye nin da dumunifɛn ninnu yɛrɛ de sɔrɔli a ka gɛlɛn maa caman bɛ wuli a nɔfɛ sɔngɔ fana min ye Kulukorokaw fana fɛ yen sunkalo daminɛ in na a jira sa ko dɔɔni kɔni faralen don fɛnw sɔngɔ ka Kulukorokaw fɛ yen n'i ye Kulukoro yɛrɛ ta k'a lajɛ minɛ sa sɔngɔ bɛ taa cogo min na o de filɛ nin ye sukaro ale kilo 1 bɔra 100 ani dɔrɔmɛ 10 na ka taa yɛrɛ sɔrɔ 100 ani dɔrɔmɛ 20 na malo ale bɔra 90 na ka kɛ 100 ye kilo 1 min ye ɲɔ ye o tun bɛ 50 la sisan o taara yɛrɛ sɔrɔ 60 la o waati kelen na kaba ale kɔni bɛ 40 ani 60 ani ɲɔgɔn cɛ a kilo 1 min ye farni mugu ye o kilo 1 fana o taara yɛrɛ sɔrɔ 100 na tulu o bɔra 200 la ka kɛ 200 ni dɔrɔmɛ 20 ye nin gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen u y'a jira sa k'a fɔ k'u kɔni jɔrɔlen tɛ fɔlɔ min ye farankanba ye o tɛ ma se ka kɛ nka min ye Mɛdinɛkura suguni jenini ye Kulukoro kɛwelelikɛlaw y'a jira sa k'a fɔ ko kɔlɔlɔ de kɔni yɛlɛlen filɛ o kan nin ye sabula olu fana bɛ fɛn caman sɔrɔ yen fala an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka taa Kuluba président ale ni musow ka ɲɔgɔn ye o kuma na. Kenyani son excellence général d'armée Assimi Goïta ka haklina n'a ka kunkilennaw ye furancɛla fanga ɲɛma jamana kuntigi ministre ɲɛma général de division Abdoulaye Maïga ka ɲɛmaaya kɔrɔ sunkalo solidarité seginna ka na n'a tako kura ye faraɲɔgɔnkan ni ɲɔgɔn dɛmɛ hakilina kɔnɔ sunkalo kalo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ
wa nin kalo barikamanba in kɔnɔ ɲɔgɔn dɛmɛ de fanga bena bonya adamadenya siraw tɔpɔtɔli lawaleyali la san 2026 opération sungalo solidarité kurubon karili bena kɛ jumadon février kalo tile 20 nɛgɛ ɲɛ 16 mana tɛmɛ ni miniti 30 ye korofina nord asko terrain kan sungaloba in don kelen kelen bɛɛ la k'a daminɛ nɛgɛ ɲɛ 18 waati suntigɛ dumuniw be di fufalaki bamako komini wɔrɔw kɔnɔ kati ani mali regionw bɛɛ kɔnɔ ɲɔgɔn dɛmɛ seli ani keleya kɛnɛba ka ɲɛsi an ka sigidalamaw bɛɛ lajɛlen ma ni san 2026 opération sungalo solidarité ye an ka fara ɲɔgɔn kan ka sungalo kalo kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kelenya ani duwawu kalo ye ramadan mubarak. ayiwa fala kunungo kuluba fama sigiyɔrɔ la musow ye jɛrɛ min kɛ n'o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya musow ka kow kan ye u y'a yira sa k'a fɔ ko kɔmasegi baara min b'a la n'o ye sɛbɛn mun sigira sen kan musow tɔgɔ la minisiri min bɛ muso den ani du kunna ale ni maa minnu jɛra ka nin baara ninnu kɛ musojɛkulutɔw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan min ye jɛnɛba sanɔgɔ ye n'ale bɛ jaralakaw ka sigi la muso olu ka minisiri ale fala ye a fana nɔfɛ sa jɛkulu minnu bɛ bibi na n'o sigilen don AES tɔgɔ la AES musolakaw olu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu fana o fana ɲɛmaa fana tun bɛ yen kabilatigiw ani maa minnu bolo donna baara in na u bolo maa bɛ yen sa ko ka ko bɛ tali kɛ denmisɛnninw ka ko tɔbɔtɔli la ka taa se du yɛrɛ sinsinni ma u y'olu bɛɛ lajɛlen maaw fana wele ka taa sɛbɛn di jamanakuntigi ma fala o de y'an jama caya min ye du ye o de bɛna kɛ jamana tuloma ye denw olu k'olu fana sinsin ka fara o kan min ye musolakaw ye olu jɔyɔrɔ ka se ka bɛn o kɔnɔna na sa wulikajɔ ni cɛsiri ka se ka kɛ musow ka lajɛ in senfɛ sa u y'a yira sa k'a fɔ fɛɛrɛ ni hakili jagabɔ ka sigi sen kan yaasa musolakaw u jɔyɔrɔ ko ninnu bɛ se ka sinsin cogo min ka bɛn n'an ka laada n'an ka tabiyaw ye fala ye min ye sɔrɔko ta nasira fɛ musow bɛ se ka u yɛrɛ yiriwa cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya dun tuloma min don a jɔyɔrɔ ka se ka dɔn ka se ka bila baara hukumu kɔnɔna na ka bɛn ni anw yɛrɛ ka malidenya n'an ka faso faamuya cogo n'an ka taabolo n'an ka kabilaw n'an ka sigicogow ye gɛlɛya minnu bɛ musow ka furusow kɔnɔna na ani bingali ni wale min ta ka ɲɛsin olu ma fɛɛrɛ ka ɲini olu fana na hakili jagabɔ kɛnɛw ka se ka sigi ka bɛn ni an yɛrɛ ka laadalakow ye fala ye ani an ka jamana siyaw bɛɛ lajɛlen ka ko faamuya cogo ye k'olu don bɛrɛla nin waati in na sɛbɛn in sa a lawurili hukumu kɔnɔna na k'u ye laɲini 459 de kɛ min bɛ se ka kɛ waleya telima 349 ye ko k'olu sigi sen kan a n'a ɲɛnabɔli sɛbɛn fana k'o fana bɛ u bolo nin bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan sa k'o di jamanakuntigi ma min ye jɛnɛba sanogo fɛ ni ale bɛ jaralakaw ka sigi la minisiri a y'a yira sa k'a fɔ ko nin ko in kɔni a kɛra hakilisigi ani jamanakuntigi yɛrɛ ka kuntilennaw kɔnɔna na wa fana min ye jamanakuntigi ye ale yɛrɛ kɔni sɛbɛn donnen a bolo a ye musolaka ninnu fo fala ye ani maa ye hakiliya ɲuman sɔrɔ ka don baara in na i b'a dɔn k'a fɔ ko jɛkulu dɔ sigilen don nin waati na n'a fɔ ma ko CNR ANR baaraba minnu mana kɛ sa ka se k'a lajɛ mun bɛ se ka ta ka lawaleya joona ko sɛbɛn in na don olu ma yaasa malikura ko bɛ se ka kɛ tiɲɛ cogo min na o la sa min ye musow ye u ka nisɔndiya jira kosɛbɛ jamanakuntigi ɲinan san tali min fana kɛ ka kɛ seko ni dɔnko ale ni kalanko san ye ko na kɛ taabolo ɲumanba ye sabula olu ka laɲini dɔw bɛ yen u bɛna se ka sinsin n'o ye ka kɛɲɛ ni an yɛrɛ ka tabiyaw ye bɛɛ ni kɛnɛya cɛfɔ ni kanbɛn ni basigi bɛ se ka don jamana kɔnɔna na cogo min na musolakaw u ye nin kuma fɔ jamanakuntigi ye kununko fala ye énergie mali directeur ye n'o y'a directeur kura ye commandant Madani Drave a ye kuma ta a ko sa ko a bɛ foli ni tanu ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma olu minnu ye danaya da ale ka k'a bila nin jɔyɔrɔ in na a ko ale bɛ baara ta waati min o nana bɛn ni waati gɛlɛman ye i n'a fɔ énergie yɛrɛ ye ko gɛlɛn ye cogo min radio mali maaw olu de y'a ɲininka télévision soba la fala ye min ye sira bacili ye a n'o de ye laseli kɛ nanzarakan na kuma in senfɛ ɲininkali caman o taara ka sɛmɛ min ye commandant Drave la n'o ye bamanan ye a ko sa ko ale ye sɔrɔdasi ye o ye tiɲɛ ye nka min ye énergie baara ye fala ye o ye fasodenɲumanya baara i n'a fɔ sɔrɔdasiya yɛrɛ o cogo min ale na wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ ani énergie baarakɛla bɛɛ lajɛlen bɛɛ ni kelenya kɔnɔna na min ye jamanadenw ka hakɛw dafali la ka se ka olu sigi a ko ko ale nalen sisan baara énergie baara kunna a y'a lajɛ k'a fɔ fɛn minnu bɛ yen n'olu kan ka kɛ joona k'olu sigi sen kan o la sa min ye baara belebeleba minnu bɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ ko centrale min bɛ Dasalamakaw fɛ yen o ye o courant fanga o ye méga 12 ye fala ye a ko k'o kun jɔlen don k'a y'o lawuli min ye méga 110 ye o bɛ sirakɔrɔkaw fɛ k'o fana kun jɔlen a y'o fana lawuli directeur ko ko ale n'a ni sisan cɛ
majɛ minnu bɛ yen ani degun minnu bɛ yen kuran yɛrɛ dicogo ni kuran sɔrɔ cogo la ka se ka kuran di kuran ka se ka maaw labɔ ko ale ka baara ɲɛsinnen don o ma ko nka fana ko a bɛna min fɔ mɔgɔw ye fala ye ko taji o ka kuran dili ale ni tile ka kuran dili k'u bɛna n'a lajɛ k'a fila ngolozo ɲɔgɔn na yaasa baaraba minnu bɛ yen olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na centrale solaire ninnu jɔlen bɛ ka kɛ safokaw fɛ yen Cagadugu ni Sarankɔrɔba a ko k'olu baaraw fana k'u bɛna n'a lajɛ k'olu larawulili baaraw kɛ joona commandant Madani Darave ko k'olu ka laɲini ye min ye o ye jamana ɲɛmaaw ka laɲini ye sabula jamana ɲɛmaaw ko kuran ka di malidenw ma u bɛ se ka nimisiwasa sɔrɔ cogo min na a ko ale tɛna don maa jalakila fala ye sabula a fɔra maa ma ko bɛɛ lajɛlen y'i sen ni damayira kɛ énergie kunna kuma tɛ nin waati gɛlɛma in na a ko maa minnu bɛ yen sa a b'olu fo u ye mun kɛ u sera k'u se kɛ ale fana bɛna n'a se de kɛ wa min ye kuranko bɛ se ka sigi cogo min na ka kuran di bɛɛ lajɛlen ma basigi ni lafiya kɔnɔna na i n'a fɔ jamana ɲɛmaaw y'a ɲini cogo min maa minnu fana bɛ yen n'olu bɛ énergie dɛmɛ ni musaka ye olu fana ka laɲini y'o ye jamanadenw bɛ se ka lafiya kɛ cogo min na a ko ale ka kuntilenna wa k'o ye jamana ɲɛmaaw ka kuntilenna ye ka fɛɛrɛw sigi sen kan joona min ye kuran ye a dicogo ɲuman n'a sɔrɔcogo ɲuman n'o ye kuran tajilama ni kuran tilelama ni kuran fiɲɛlama ye olu bɛɛ lajɛlen ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka di maaw ma waati kuntala jan kɔnɔna na k'ale ta ye o ye ko ni ala sɔnna ma ko kan ka se ka kɛ jamanadenw ka se ka lafiya cogo min a y'o ɲɛfɔ Sira Bacili ye a ye welewelemada fana kɛ fala ye ko bi ko yaasa baara ka ɲɛ min ye don nataw la ye énergie a bɛna kunnafoni di taabolo falen walasa kunnafoni yɛrɛ kɔni ɲɛnama k'olu bɛna di hakilisigi ni basigi kɔnɔna na sa ko min ye gɛlɛya minnu yera ka tɛmɛ ko a na se ka olu fana falen walasa énergie yɛrɛ ka kunnafoni dicogo k'o bɛna yɛlɛma fala ye kuma tɛ sunkalo kɔnɔna in na kuran tɛ sɔrɔ yɔrɔ min o na fɔ olu maaw ye maaw bɛ kuran sɔrɔ waati min k'u n'o daŋɛnɛmaya walasa u ka kunnafoni di sira min bɛ yen n'o y'u ka bɔlɔlɔ sira ye fala ye énergie ɲɛmaa kura ko a bɛna olu sigi sen kan yaasa ka se ka kibaruya di maaw ma su ani tile kuran i b'a sɔrɔ waati min i t'a sɔrɔ waati min ka se k'o ɲɛfɔ a ko o kama sa a ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigi sen kan o fɛɛrɛw de bɛna n'a to baara ka se ka kɛ ka ɲɛ k'a dalen don a la k'a fɔ min ye énergie kɔni ye n'ala sɔnna a ma fala ye ko kurantigɛ ɲɛnɛfin bɛna na an minɛ yan han Bamadani ko k'ale ye fɛɛrɛ minnu sɔrɔ nin waati in na fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw k'o ye fɔlɔ ka énergie yɛrɛ lajɛ kɔrɔlen minnu bɛ yen k'olu la kurakuraya joona kura minnu bɛna na sigi ka fangaba don olu la kuran tali ni kuran dili ani kuran seli maaw ma ka se k'o kɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔna na yanni énergie yɛrɛ ka se k'a ka se dantan bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a ko ko énergie bɛna na dɔ fara a ka fanga kan kosɛbɛ kunnafoni dili la jɛlenya ni tilennenya ni laadiriya la yaasa maaw k'a dɔn k'a fɔ kuran i b'a sɔrɔ waati min i t'a sɔrɔ waati min ko kalo nataw la fala ye kuma tɛ min ye sunkalo min filɛ nin ye fala ye ko ni ala sɔnna a ma k'u na kibaruya di kɛ ayiwa Madani sunkalo daminɛna dɛ bari sunkalo kɔni daminɛna a ko sa ko min ye laɲini ye o ye ka kuran di kɛnɛyasow kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko ka kuran di olu ma ani yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu mago bɛ jɔ kuran na k'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kɔni gɛlɛyaba bɛna kɛ min ye fala ye ko musaka ko o bɛ a la nka ko jamanadenw ye wulikajɔ min kɛ ka musaka min di ani jamana ɲɛmaaw kɛlen don k'u sen don ko in na cogo min k'o bɛna na to ko kuranko ka nɔgɔya a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye juru minnu bɛ yen n'o ye u ka fournisseur ka juru ye k'olu dɔw sera ka sara fana ale ka baara ta ni sisan cɛ ko wa k'o bɛna na to senna yaasa u ka sɔrɔ k'o bɛ se ka sanuya cogo min énergie yɛrɛ bɛ gɛlɛyaba minnu kɔnɔna na ka se ka b'o la a ko nin yɔrɔ in na ko a bɛ jamana ɲɛmaaw fo ka gouvernement maaw fo ko sabula ko min ye gɛlɛya daminɛ énergie kunna fo sisan olu y'u jɔ u jɔyɔrɔ la ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a bɛ fasodenw fo u ka faamuya ni muɲu ni sabali la énergie directeur ko sa ko min ye dugudenw ye ale ni ɲɛmaaw sa ko u bɛɛ lajɛlen kɔni bɛnnen don min kan o ye k'a fɔ sa min ye suyɛni banbali min bɛ énergie yɛrɛ kɔnɔna na ye fala ye n'o ye kuran suyɛn ye ani ka surchargew kɛ ko n'an y'an sera ka o bɔ an sen na ko n'ala sɔnna a ma ko kun ye ko in caman bɛna na nɔgɔya panimisɛnninw ko olu bɛ ban commandant Madani Darave a ye kuma belebeleba minnu fɔ ka kɛ ni énergie ko ye o ye nin ye fala ye nin waati in na kunun ko sɔgɔma an ye min na kɔlɔsi an tun bɛ heure 8 na kunun ye heure 8 wɛrɛ fara a kan an ye jateminɛ kɛ kuran bɛ tigɛ heure 8 anw fɛ yan dɛ nka fɔ a fɔcogo la n ko anw fɛ yan an ye min la kɔlɔsi kunun kana taa fɔ ko ne ko ten tuguni ne bɛ yɔrɔ min Falajɛ kuran tun ye heure 8 ye nka kunun ko heure 8 wɛrɛ farala kan a kɛra 16 ye fala ye sisan tile kɔnɔ kuran bɛ tigɛ anw bɛ yan yɔrɔ min na tile kɔnɔ heure 8 anw tɛ kuran sɔrɔ fala ye
nka yani tajiko gɛlɛya ka daminɛ an kun bɛ ɛri 19 an kun bɛ k'o gɛn han an yɛrɛ kun ɲinɛna yɛrɛ n ko kurantigɛ yɛrɛ kun bɛ yen an bɛ dugawu kɛ énergie dura kura directeur kura fala ye a fana ye Bamakɔ ka ye sabula n'i ko Bamakɔ i b'a fɔ Ture i b'a fɔ Darave i b'a fɔ Ɲare i b'a fɔ Tawati ale dun ye Darave ye Ture de ye donc duba kɔnɔ den don a k'a jija a k'a cɛsiri bɛɛ bɛ taa k'i tɔgɔ de to fala ye n'an bɔra énergie la min ye dimanche tɛmɛnen kɛrɛnkɛrɛnnenya la bozo k'a fɔ dimanche nata ye fala ye ni ala sɔnna a ma min ye chambre de commerce ye a siècle sabasiri ko bɛɛ bɛna sigi sen kelen kan e kun hakili t'a la o kun b'a fɔ ko le 8 wa u y'a bɔ ma k'a bila dimanche nata la février kalo tile 12 Bamakɔ yan Bamaju n'o ye Maju Sɛnbara ye 22 a bɔra segin na ka kɛ 22 ye o ye kari nata ye fala ye n'o y'a sɔrɔ Maju Sɛnbara n'a ka maaw bɛnna Bamakɔ yan fala ye ka lisi kelen sɔrɔ Segu fana DPA n'o o ye Ibrahim Dugure ale fana bɛ ten nka ye Kayikaw fɛ yen bɛnkɛra k'a ko min ye Seydou Nourou ye Ɲang ko bɛɛ ka tugu o kɔ kɔrɔ sa karido ni ala sɔnna a ma chambre de commerce kalata an n'a lajɛ Mali marabolo bɛɛ lajɛlen na k'a lajɛ nka min ye Korokaw ye olu y'a jira ko gɛlɛya caman yera olu ta la sabula olu kan ka taa kala ta Baɲangara jagokɛla caman bɛ yen k'olu ma sɛbɛnw sɔrɔ n t'a dɔn n'a ko kɔni sigira sen kan nka an bɛna n'a ko jateminɛ k'a lajɛ sabula sɛbɛnkow kun don taa ni ka segin kow fana tun b'a la ani lakanako an bɛna o bɛɛ lajɛlen jateminɛ yanni kari cɛ kari n'o ye février kalo tile 22 ye o ye kalata don ye chambre de commerce ale kɔnɔna na fala ye an ka jamana kɔnɔna na golo nafaba de bɛ a la min ye sɔrɔ ye ka taa goloko ta na sira fɛ fala ye sefa wari miliyari 1 ani tila Mali b'o de sɔrɔ golo la tuma bɛɛ Ganakaw bɛna golo ta anw fɛ yan kɔnɔwarikaw bɛna n'a ta yan Senegali Nigeria ani Niger olu bɛɛ lajɛlen bɛna na golo ta yan nka sisan sa ko a sera an yɛrɛ k'a bayɛlɛma an fɛ yan sa koyi n tɛ an ka golo a kɛnɛ wa a jalo a fɛnw an yɛrɛ kɔni bɛ Gana ta kalama sabula o mobili bɛ jɔ an yɛrɛ ka kare kɔnɔ yan o b'o fɔ camion na tuma bɛɛ ka taa n'o ye donc ko sisan hakili jagabɔ de bɛ ka se ka kɛ an bɛ se ka nin bɛɛ lajɛlen bayɛlɛma an yɛrɛ fɛ yan cogo min ka se k'a tɔnɔ bɔ min ye jamana ye ale bɛ se ka nafa sɔrɔ o ko la cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la o baaraw olu de bɛ ka sigi sen kan minisiri min bɛ jamana sɔrɔ ko kunna fala ye ka tɛmɛ premier ministre fɛ ale y'a jira sa k'a fɔ ko ɲinan san kɔnɔna na sefa wari miliyɔn 100 o bɛna na di an yɛrɛ ka bolola baarakɛlaw ma gouvernement bɛ minɛn minnu san n'o y'a ka chaise ye a ka minɛn minnu bɛ n'olu kɛ ka bureau kɔnɔnaw ma ɲɛ kosɛbɛ fala ye ko k'o di an ka bolola baarakɛlaw ma olu yɛrɛ ko o ta u k'o baaraw kɛ k'o di o la sa ministre min bɛ seko ni dɔnko kunna ale ni dunan zugiso bɛ min bolo fala ye n'o ye Mamu Dafe ale ko sa ko baarakɛ boloda minnu b'an ka jamana kɔnɔ ko welewelema dalen don gouvernement mago bɛ minɛn minnu na u ka wuli ka jɔ kɛ yaasa joona a bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ yan ko wa ko min ye Mali ka a yɛrɛ ka se ka a yɛrɛ ka baara kɛ a ka jamana kɔnɔ ka se k'a ka sɔrɔfɛnw k'olu sinsin min ye bolola baarakɛlaw k'olu don ba la min ye an yɛrɛ yɛrɛfɛnw ye k'olu fana sinsin kosɛbɛ ko gouvernement filɛ nin ye k'o de daminɛ nin ye fala ye sisan tɔ ma to dilancogo ɲuman ye ni nin bɛ to ka sɔrɔ sa o sa e ko san kɔnɔ olu na bolola baarakɛlaw tɛna sigi tuguni dɛ ko u b'a sɔn ka gɛlɛya anw ma n'anw dara k'an bɛ taa kelen ni sa u b'a fɔ ko a sa man di ni gouvernement ye marché d'u ma hakili la k'o fana ye ko ɲɛnama ye u yɛrɛ k'u jija Menakakaw fɛ yen wolomasiri tabaw olu tun ye wulikajɔ kɛ ka kɔ o fana ye Masina fana marabolo fana na Segu u ye wulikajɔ belebeleba kɛ min ye Bamajumɛn ni kɛlɛ maa 20 ɲɔgɔnna u y'olu bɔnna u ni na u bololafɛnw k'olu bɛɛ lajɛlen filenkolon ci k'o da kolon ci min ye nansaralakaw ka maa kofɔlen bɛ n'o ye Joao Gomes Gravigno ye ale fana tun bɛ taama na an fɛ yan nin kalo in tile 17 fala ye ani Ablaye Diop ye ɲɔgɔn ye min ye Ablaye Mayiga n'o fana ye ɲɔgɔn ye nin ɲɔgɔn ye fila bɛɛ lajɛlen fɛ u y'a jira sa k'a fɔ hakilina kura min bɛ nansaralakaw ka fara ɲɔgɔn kan jago la n'o ye Union Européenne min ye jamana 27 u y'o ɲɛfɔ u y'a jira sa k'a fɔ k'olu kɔni bɛna o sinsin min kan o ye ka dɔ fara min ye kuma ɲɔgɔnya kan u ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn dɛmɛ bɛ se ka na sira fila bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min na hakilisigi ale ni basigi kɔnɔna na o la sa min ye maa kofɔlen ye a ko ko taabolo kura min bɛ u bolo o bɛ sinsin Mali yɛrɛ ka kuntilennaw kan ani Mali yɛrɛ ye min fɔ olu kɔni tɛna fɔ k'u bɛna kɛ i n'a fɔ kɔrɔlen cogo
nga ko te ke u yɛrɛ kɔ dɛ ko kan kibaruyaw la burkinakaw olu ka jamana maa minnu bɛ olu kunna n'olu bɛ ɲɛsinnen sɔrɔ ko ma fala ye u ko min ye banque mondiale ye k'a tun bɛ taamala u fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la FMI u y'a yira sa k'a fɔ ko burkina kɔni tun ye musaka minnu sɔrɔ sa san 2000 ale ni 23 kɔnɔna na ko o musakaw kimɛ cogo n'o wari baarakɛ cogo ko o y'u wasa kosɛbɛ o la sa ye ko kalo 48 hukumu kɔnɔna bɛnkan dɔ sɔrɔla o ni burkina ni ɲɔgɔn cɛ yaasa musaka mun sigira sen kan septembre kalo tile 21 san 2023 o nɔ wali mun kɛra sa ka se ka danaya kura da burkina kan min ye dollar wari miliyari 33 ye kunkanfɛn k'o ta ka o d'u ma u ka se ka baara kɛ n'o ye senegalikaw ka gouvernement ko sa k'a bɛna taa ni sɛbɛn dɔ ye wasabulon na fala ye yaasa ɲangini gɛlɛman ka ta ka da maaw kan maa minnu bɛ cɛ ni cɛya o kanuni ani muso ni musoya kanuni baaraw kɛ ani maa minnu b'o ko ɲɔgɔnnaw kɛ ka fana ka bingali ta ka ɲɛsin min ye musolakaw ma fala ye ko k'a sariya kolo gɛrɛya kosɛbɛ ko sabula nin waati in na min ye sɛgɛsɛgɛli belebeleba fila bɛ u fɛ yen maa mahirikaw caman de bɛ nin ko in kɔnɔna fala ye u ka dugu maa mafalenw caman kulu de kɔni yelen don nin waleya in na yaasa a ɲangini a kana kɛ suruman ye kodiwarikaw fɛ yen sa olu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye an ka farafinna fanfɛ bolo o kan ka musaka min sigi sen kan n'o tɔgɔ ye ECO fala ye ko o bɛna kɛ k'a sɔrɔ UEMOA jamanaw sen to o la min ye jamana 12 ɲɛmaw ye olu farala ɲɔgɔn kan k'o lajɛ kɛ kodiwarikaw fɛ yen baara in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ sa u y'a yira sa ko min ye dɔgɔkun tɛmɛnen in fana moroviyakaw fana fɛ o tun ye lajɛ fana kɛ k'a yira sa k'a fɔ ECO bɛna sigi sen kan san 2027 nka min ye UEMOA jamanaw ye ko kuma min bɛ ka fɔ k'olu sen tɛna na ye a ko la dɛ fala ye o kɔrɔ an bɛ to sefa la ayiwa o kɔrɔ UEMOA ko bantɔ don ganakaw fɛ yen fala ye Gana jamana ɲɛmaa a ko ko yɛrɛma hɔrɔnya hukumu kɔnɔna na min ye kɔkanmaw bɛ taa kakao sanni mun k'olu fɛ yen ani ka kakao ka wari don a la ka se ka sɛnɛ k'u jara o musaka kɔ pewu ko Gana yɛrɛ bɛna o musakaw di wa min ye kakao ye k'a cɛ ka taa kɔ kan k'o fana bɛna dɔgɔya u bɛna bayɛlɛmali minɛnw sigi u yɛrɛ fɛ yen min ye k'u ka jamanadenw don baara la John Dramani Mahama ale y'o laseli kɛ kunungo ko Gana kakao a tɔnɔmadali n'a sɔrɔli kɔni sisan Gana y'anw yɛrɛ bɛna don a bayɛlɛmali la sabula u y'o baaraw sigi sen kan musakaw olu bɛɛ lajɛlen labɛnnen don Ganakaw fɛ yen kunungo Nizeriyakaw fɛ yen dusukasi tun bɛ fala ye dugu 7 Bamancɔlen juguya walekɛbaw taara bin o kan maa 33 o de fatura waleya ninnu senfɛ min ye Nizeriyakaw kɔni sa maaw bɛ ka taasibila kɛ ka ɲɛsin u ma sabula u ka jamana kɔni camancɛ ale ni yɔrɔ min bɛ n'u b'a fɔ ko État du Plateau olu bɛ dusukasi kɔnɔna nin waati in na ka kɛ ni an ka kibaruya sɔrɔlenw ye kibaruya minnu fana sinsinra kɛrɛnkɛrɛnla kibaruya jɛkulu caman fɛ Zambi jamanakuntigi n'o ye Aikede Ilishimaye ale ye a ka minisiri 2 ko olu ka baara bila kɛnɛya minisiri ale ni yiriwali minisiri fala ye k'u ka taa so k'u ma f'u ɲɛna wa y'a yira fana k'a fɔ ko don nata la ko maa min kan ka bila u nɔ na k'a bɛna olu sugandi Korodi Siri jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Yohane Suku y'olu ye ale kɔni ɲangira kunungo si kaso la ko sabula kiiri tun bɛ kɛ ni baara min ye n'o ye Maafa Gende ye k'ale tun ye o yɛlɛma ka taa n'o ye wasabulon kɔnɔ yaasa armée maaw olu bɛ se ka degun sɔrɔ o ko kɔnɔna na cogo min na intelligence artificielle n'o ye hakilijagabɔ baara ye o baara min sigilen don sen kan sa maa minnu yɛrɛ b'o ko sigi sen kan kosɛbɛ n'o ye Sam Altman ye ale min ye OpenAI ɲɛmaaba ye fala ye ko a ye baara in ale kɔmasegi baara hakilijagabɔ kɛ ni ye barosigi min n'u b'a fɔ ma ko Chat GPT ye a y'a ko o sanfɛla fala ye alamisa tɛmɛnen a ko k'an k'an kɔlɔsi dɛ ko min ye intelligence artificielle ye fala ye k'a bɛ ka fanga sɔrɔ cogo min ko don dɔ la k'a bɛna ni degun ye dɛ a ye nin fɔ Indikaw fɛ New Delhi n'o ye Inde faaba ye ko min ye intelligence artificielle ye k'a bɛ ka taa ni fiɲɛ min n'a ma kunbɛn ko don nataw la ko degun bɛna ye a ko la bɔlɔlɔ siraw olu nasiraw fɛ cybercriminalité hukumu kɔnɔna na fala ye min ye Interpol ye ale ye wuli ka jɔ kɛ ka maa 651 minnu bɛ bɔ jamana 16 la farafinna jamanaw k'olu kɔni olu minɛ sabula ko nin waati na sa olu kɔni bɛ ka wariya minnu ta ka ɲɛsin maaw ma bɔlɔlɔ sira sanfɛ nin y'a kalo 2 ye sefa wari k'a fɔ dollar wari miliyari 4 buruburu 3 ko u y'o de kɔni tiɲɛni don maaw kun bɔlɔlɔ sira fɛ min ye dollar wari miliyari 45 ye k'o bɛɛ lajɛlen kurutura ka kɛ ŋanamu ye bɔlɔlɔ siraw fɛ min ye téléphone portable ale ni ko kuntanw ale ni sobonw ni fɛnw n'a ɲɔgɔnnaw k'o la sa ko nin waleya cɛjugu bɛɛ lajɛlen
a kɛra yɔrɔ mun na sɛgɛsɛgɛli kɛra Interpol fɛ jamana 2 mun na fala ye o ye Côte d'Ivoire ale ni Nigeria ye maa 651 jamana 16 jamanadenw kulu de minɛna nin ko in na kɛrɛnkɛrɛnnenya bɔlɔlɔ sira fɛ Côte d'Ivoire ale ni Nigeria kaw fɛ yen Marseille ale y'a yira sa ko min ye a ka dege karamɔgɔ kura ye nin ye wɔlɔfɔ ye dɛ a bɛ bɛ yen ko de ka dege karamɔgɔ kura ye Marseille yɛrɛ kɛra ko maa min tɛ se ka gagner don o don u bɛ dasi o tɛ de u bɛ naaninan de la sisan ayiwa o bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada na kibaruya la kibaruya min dira e fɛ ani ne n'Ala sɔnna a ma an na waati wɛrɛ sugandi su in na nɛgɛ kanɲɛ 21 ka na aw masala tuguni ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ka segin Martin ka kuma kan fala ye jamana ɲɛmaaw k'a lajɛ halisa an ka jamanaden minnu bɛ kɔ kan u ka sɛbɛnkow k'a lajɛ Jaba Sidibe n'a bɛ salilakaw ka sigi la k'an b'a fo Thierno Umar Asi Diallo monsieur le ministre le génie k'an ka foli bɛ s'a ma monsieur le maire Siriman Bacili k'a fo Bayiba ka taa se Sori Kɛmɛsuma min Amadu Gasama ye maliden minnu bɛ kɔ kan Oyokaw fɛ yen fala ye k'an b'u fo k'u waleɲuman dɔn États-Unis don ko min ye kanu halisa Ala k'a to fɛn fɛn bɛ yen n'u b'an sɔrɔ k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Club Kasim Traoré maaw Nabila Traoré a n'a ka cɛdenw club sanfɛ k'u bɛɛ lajɛlen k'u ni sɔgɔma k'Ala ka sunkalo timɛko ɲuman yira na juma fɔlɔ in Ala k'a timɛko ɲuman yira Ala k'an ka bateau bɛɛ lajɛlen minɛ a k'an bɛɛ waati wɛrɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 11 20 walima 80 0 11 22 walima 98 17 76 75 ngo 98 17 76 45